ko nu ko filimeli haramu yara ko ka sigi ka tele lajɛ o bɛ cogo di o dɔnnikibaw ɲininkara tele lajɛ la Sheikh Abdallah Bumbaji ɲininkara Sheikh Ibn Usaimeen rahimahullah u ye ɲininka tele la o ko sanu ka jaabu di tele ka kisi bɛ min na silama i ka du ni ka so a ka lankolonya ka bɔ tele la kisi b'o de la tele kana ye i ka so kɔnɔ pewu kisi b'o de la tuma min ye nin fɔ u ko tele yɛrɛ ye minɛnw de ye dɔrɔn negew dɔ vitiriw dɔ yiriw de dɔ tele yɛrɛ ye o de kuma tɔ kan kuma bɛ juman kan min bɛ bɔ tele kɔnɔ kuma b'o de kan bon ni mɔgɔ min y'a dɔn ne ka tele in ka so kɔnɔ n bɛ diina waajuli ɲumanw de lajɛ a la ani ni kibariya gɛlɛn min nana jamana kɔnɔ pour n ka kibariya in lamɛn a la n ka bɔ kibariya in kalama ne bɛ olu de lajɛ n ka tele la n tɛ haramu lajɛ a la fɛn minnu dagalen don n b'o de lajɛ ni olu wagati tɛmɛna dɔrɔn n bɛ n ka tele faga ko baasi tɛ e ka tele lajɛ la mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min e ka tele haramu de bɛ lajɛ ko kuntanw de bɛ lajɛ filimu kuntanw bɛ lajɛ la haramu bɛ lajɛ a kɔnɔ a lajɛli ye haramu ye tele ta ye nin de n'a b'i ka so kɔnɔ n'i bɛ waajuli ɲumanw diina haqiqa kan i b'o olu de lamɛn ou bien ni kibariya ɲuman min nana jamana kɔnɔ i b'o de lamɛn a la n'o tɛmɛna i b'i ka tele datugu a tɛ komi i bɛ se ka kɔrɔfɔ minimi i bɛ se ka kɔrɔfɔ une heure k'i bali fajiri saliw la o t'a la ko baasi tɛ ka tele lajɛ la mais n'a y'a sɔrɔ min bɛ haramu de lajɛ a kɔnɔ a lajɛli ye haramu ye e bolo et puis a bɛ kuran min jani a haramu lajɛ to i bolo tele in kɛra cogo o cogo kuran kɔni a bɛ dɔɔni kɔni jani lagarada b'i ɲininka o fana la a bɛ kuran min jani i b'a kɛ haramu lajɛ n'a ye lagara i bɛ ɲininka o wari la et puis i ka wagati min tiɲɛ i ye haramu min lajɛ o junubu b'i la ko ɲininkali fɔlɔ na ko ni mura b'i la ko n'i tɛ se ka ji sama i b'a kɛ cogo di i bɛ se ka sama ka don i nun kɔnɔ ni hakɛ min ye i ka ji don i nun kɔnɔ ka se o hakɛ ma fattaqullaha mastata'tum n y'o de fɔ ko n y'o jaabi ka mun kɛ mɔgɔ bon ni n ye min ɲininka ko dɔ ye dɔ ka muso minɛ a la ko a bɛ segin k'o furu ala ko wali muhasanat muso n'a furulen don a b'a ka cɛ bolo e ka kɛ sababu ye k'a tromper ka kunna yɛlɛma ka bɔ a cɛ bolo k'a ka furu tiɲɛ ko i b'o furu o i ma haramu de ala ko muso furulen o furuli e ma haramu de don muso minnu furuli haramuyara muso furulen sen b'u la a furulen bɛ cɛ ma e ka fɛɛrɛ kɛ k'a ɲagami k'a ka furu tiɲɛ ko e b'a furu o ye haramu de bolo o muso furuli ye haramu bɛ sariya na a tɛ bɛn ni muso min kɔni dira cɛ ma de a t'a ka cɛ de fɛ ale yɛrɛ de ko a t'a ka cɛ fɛ o y'a d'a ma a t'a fɛ komi o caman bɛ an ka kafo kɔnɔ u b'u ka denmuso ta a bogotigilama u b'a di mɔgɔ dɔ ma muso in yɛrɛ b'a fɔ n t'a la n tɛ karisa fɛ i b'a diyagoya ka d'a ma dɔnnikɛbaw k'o tɛ furu ye ni sariya donnen don e cɛ min muso dir'i ma e yɛrɛ b'a dɔn muso in ko n t'a fɛ i y'a karaba ka d'i ma bunusemini ko hari ni n'a donna so kɔnɔ a ko a haramuyara i ka se a ma ko furu tiɲɛlen don i ka muso tɛ dɛ tant que a ma jɛ ni furu ye a ko furu sarati yɛrɛ furu ɲɔgɔnmaw fila ka jɛ ni furu ye a furula ka kɔrɔ n'a bɛ d'i ma a yɛrɛ de ka jɛ n'a ye n b'a fɛ a ma furu ye ni bogotigini de don ni a fɔra karisa n y'i di karisa ma a ma ban a y'a makun a ma ban ni kuma fɔ baasi t'o la mais ni a ko n t'a fɛ a yɛrɛ b'a dɔn karisa la hali n'a y'a makun a siranna de a ma kuma mais a t'a fɛ a y'o lahalaw yira aw la n t'a fɛ a y'a diyagoya k'a d'a ma furu tɛ hari bunusemini ɲininka ni den min sɔrɔla la don muso karabara ka diyagoya di mɔgɔ ma muso ko a t'a fɛ u y'a d'a ma ale donna n'a ye den sɔrɔ denw bɛ cogo di a ko n'a y'a sɔrɔ cɛ t'a dɔn ko a haramuyaren don
nikahu subha denw bɛ k'a deɲɛ min n'a y'a dɔn cɛ bɛ sariya dɔn k'a fɔ ni muso karabara k'a d'i ma haramu wɛrɛ ka s'a ma denw t'a denw ye al-liqa'ul babul maftuh nusimino ye nin jaabi nin cogo la donc muso min karabara k'a di cɛ de ma t'a fɛ ni o de y'a ka furusa banna ma e ka o furu basi t'o la de wala mais a b'a cɛ fɛ ale dɔnna furu la a b'a cɛ fɛ a n'a cɛ kari ɲɔgɔn ye e de ka fɛɛrɛ kɛ ka furu tiɲɛ k'a furu o ye haramu ye i ma tebol ko e tayiri ye mɔgɔw bɛ no fini di ma ko i k'u kala dɔw ka fini bɛ se ka to e fɛ a tigi tɛna fo san kelen n'a ɲɔgɔn na i b'o ko cogo di bon n'a y'a sɔrɔ fini ye fɛn don valeri b'a la a sɔngɔ ka gɛlɛn valeri bɛ fini in na a bɛ komi tɔmɔfɛn dɛ san kelen i b'a mara yen e yɛrɛ b'i ka kiliya minnu dɔn u b'aw bɛɛ wele k'u ɲininka u b'u wele k'u ɲininka ou bien n'i ye min ye i b'a ɲininka i ma ɲina fɛn na wa i bɛ san kelen kɛ k'a tigi ɲini ni kiliya min nana e fɛ e ma deli ka ɲina fɛn na ya wa ni san kelen dafara a tigi ma ye fasanu ka biha cogo min y'i diya i b'a k'o cogo la n'a ka di ye a fɛɛrɛ i ka wari dun n'a ka di ye ni e yɛrɛ bɛ fini in kana k'a dɔn i ka n'a kɛ n'i b'a sarakati fana sarakata tɔgɔ la bon ni yɛrɛ y'a dɔn fini min dɔ fana ni n ko n k'a mara san kelen fini in bɛ se ka tiɲɛ bon fini in couleur jate mina i ka fini hakɛ min dɔn i ka jate mina i k'a sɛbɛn i ka fini in fɛɛrɛ k'a wari utiliser pour a kana tiɲɛ donc n'a tigi nana awa hari san kelen kɔfɛ de n'a tigi nana n'a y'a sɔrɔ i y'a fɛɛrɛ de a wari bɛnna hakɛ min ma i b'a fɔ ne ye fini in fɛɛrɛ pour a kana tiɲɛ wari filɛ a ka wari filɛ u bɛ fini san kelen tɛmɛna la ne bolo yan ma mɔgɔ sɔrɔ a la ne yɛrɛ y'a kala ka dɔn ou bien ne yɛrɛ ye a fɛɛrɛ ka wari dun ou bien ne y'a sarakati tɔgɔ la n'a fɔra ye a jɛnna n'i ka dunni ye ou bien a jɛnna ni sarakati ye ko e de ka garijɛgɛ don ou bien ne y'a sarakati a ka ɲi baasi t'o la mais n'a ko toujours ma ko bɛ n ka fini la a y'a sɔrɔ e y'a du de o i y'a sarakati de o a ka fini ɲɔgɔnna b'i bolo i b'a saga ma n'a ɲɔgɔnna tɛ a valeur ye min ye wari hakɛ min i b'a saga ma bon n'a y'a sɔrɔ tigi ye fini in to e bolo e ye fini in kala wari min na n'aw bɛnna la dɛsɛra k'o de sara o de y'a to a taara ka fini in to ye e ka wari fana b'a la n'a ale mana a dagara e ye i ka fini in fɛɛrɛ e ka wari hakɛ min b'a la n'i ye fini in kala a mana a dagara i ka fini in fɛɛrɛ k'i ka wari hakɛ bɔ a la tɔ min tora a ka wari la i b'a d'a ma ou bien i b'a bila a ɲɛ bon ko furakɛlikɛla dɔ ko mɔgɔ dɔ de a ma den de sɔrɔ cɛ ou bien muso don taara ko cɛ dɔ de la ko ale ka muso ma den de sɔrɔ bon a taara furakɛlikɛla de fɛ ko a ka kulu huwallahu sɛbɛn ba hakɛ dɔ nasi ji bon muso in ka to ka min ko a bɛna den sɔrɔ mais ale sara ye siɲɛ kelen de ko ale ko a bɛ se in kɛ mun ye ko a m'o fɔ ale ye a ko ale kɔni sara ye siɲɛ kelen de ni se t'i bolo a sɔngɔ bon ninnu ye taamasiyɛnw de ko ninnu ye setanɛ baarakɛlaw de dɔɔnikɛbaaw min ye se sarakatiw ni fɛnw foyi tɛ olu ni furakɛli cɛ furakɛli kɔni de bɛ mɔgɔ furakɛ bon ni kɛnɛyara n sara ye nin ye ou bien ni ye min di ne yɛrɛ ma filɛ mais mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛn ɲɛnama dɔ fɔ fagalifɛn de fɔ
furakeli bondala ta manse do ko shetane barakela do e pe kulo Allah ewa sabe cogo min fule ni nye nimba hakela ni nye bidiya de e ka aya do fo ni ciden ko ni ye ewa aya do fo uba ye ewa sora do fo ni sora kala ni hakke komi na ko ni be dayire salo no kulire sinya saba kulunu sinya saba della sabatirola ni e yere kana della sabati kalandola nin kala ni hakke kasuru della ma sabati ka bo ciden fe ube ni sebe ni hakke kasuru della ma sabati ciden fe o ye bidiya e fana bolo bo janko nasi jimin fule ni nye sosoli bara don ke bawo ni nyonje ciden na ka shebau salafu salihu ciden na ka shebau masabati ko tumbe qur'ana sebe ka ken nasi ji ka di mogoma ciden na ka shebau amma sabata kelem bolo ko della ka qur'ana sebe ka ken nasi ji o masabati bolo ni sabatira u bolo ubi saloni qur'ana ka qur'ana kalika ki salonai ube kaminan serema do ka jikala ka qur'ana kala aka ika mi ika kwala ni sabatira uru bolo ni ni nasi jitaye o masabati tire na kaseba bolo mogo ko toye o de kanyi uba fo ko har shaykhul islam ibn taymiya ko ke ka qur'ana dron ke nasi jiye ko bashi tola ibn taymiya yo fo ke me don ke ba wore fana maso amawo uko abedo bidia ko ko pase tire na kaseba o ma ke e pe ibe jamana sugu minna ni be fata wa sugu do ke janto irela an ka jamana kono munu aya soro bara site ya ni nyogon dabali ni nyogon korte ni jinna to ni la asirarute ni eko qur'ana nasi ji fento ola ni mugo min be suni tilabe malika to ni jinna to sebe ako alebe qur'ana de sabe jombe se kabali o yede ka fulanga wala ngata jamana kono donc saddu jaria jamana be chogomi har qur'ana nasi ji sebo ma ke atoye cide na ka sebo yo mo furake ni qur'ana chogomi ete qur'ana do katimo ka ita bolero katimo ka ida wala ka mo salo nae ube ka kala jinla mina senema do kono tige ka ko nae akami abanna me annasi jilama ama sabatu bolo mambo furake na no chogola bo koka abokaya kalanke ube mogo ki sara abe ko dolai ka defa be chogodi doni ke ba ko ka ke abokaya ma haramuya me ibe cinya de defa ibe mogo min defa ni yere yaro mogo tonyolende do aka hakke do de be fo aka deme aka hakke soro basi tenina iya ka yefu basi tala ayi sarawo iya deme aka hakke soro tonyolende basi tola me yere baado cinyate min bolo aben galonde ka kata aka galo nyele makka ke cinya ko yebe defa iyo kama ya yefu iyo wori min ye haramuke wala tarikanu ila alladhina jalamu fatamassakumun nar ala ko kana mile kata tonyali kala mare kana ta tonyali kala demede ala ko kana tonyali kala deme ni jahannaba ta suma bawjani ni yere bado mi ayi sara uba ye wele koy kati abokai ka deme ibafo ko min bi bolo foro afo nkaye afo nkame pape wiro lanki kala halay laje ni ya soro tigi cinya de ba bolo ufule ka hakke de cinya ademe aka cinya be sabati togomi abaka hakke soro togomi bashi tola bo ni ya do ale de bengalon na usura ka jalima majluma cidon koy balima deme no ba tonyo ube na lebe tonyo dira ni yado cinyata le regro cinyati bolo ni nade ni ndabila cinyati bolo ni na nete saki deme ni nade adabila donc ninye ini mimbe nyogo na cinya bale de bolo aka hakke de ninye aka hakke dama jena aka hakke ka dama cinyati bolo o yira la fana ya demeli de hari na yi sara ni fana ka bashi tola o fana ya demeli de ni cinya ba bolo ale de tonyolendo ademe aka cinya be sabati choma baka hakke soro chogomi bashi tola ni cinya ta bolo ademeli ye munye ajeya ye ika hakkete ninye o ya demeli ni abukaya kera ninde ka ube ya kala puruka ninde ke bashi tala de ni e ya kala de nimbe cinya be min bolo cinya te min bolo nebe sara kamare ka balo de bala ala ko wala teri kanu lal lejina jalamu fatamassakumun naru ni yere yaro mo ko ni tonyali kela de cinyata bolo e ba ke kaddeme on galo yinna ka kan galon ke cinyaye katan nin ka cinyan ken galoye
i ka do yawmal qiyamah do ala ko tasuma bi magaye et puis ye sara min minan ninna we haramu de ye haramu minan ninna ni ye sara min minan ninna sufe nafila ko fajiri kɔfɛ i bɛ se ka i ka sufe nafila min n'i b'a delila la i bɛ se ka sara bon ni fajiri sallira sufe nafila tɛ se ka salli o wagati fajiri kɔni sallilen kɔfɛ i bɛ se ka min salli arakatali fajiri sani ka sɔgɔma farida salli arakan fula min bɛ salli ni o de taara k'i da i ma se k'o de sɔrɔ e bɛna misiri la alimami ni jamaw donna farala la i faralo kan salamu kɔfɛ n'i y'i ka jikiriw kɛ i b'i ka arakatali fajiri salli baasi tɛ o la mais min ye ka sufe nafila de ye o tɛ salli fajiri kɔfɛ ciden ko i ko bila de ni tile bɔra qida ramuhi ni 15 minutes mɛ ɲɔgɔnna ye ka taa o wagati ila qubayli salati juhri fo ka taa salli fana wagati seli masurunyali ma i b'a sara o furancɛ kɔnɔ mais sufela la ni e delela wotiri la e bɛ saba de salli n'i b'a a salli walaha wagati i bɛ 4 de salli i bɛ fula salli ka salamu bila ka fula salli ka salamu parce que wotiri tɛ tile la wotiri bɛ sufɛla de la ni delila 5 de la i bɛ 6 de salli ni delila 7 de la i bɛ 8 de salli ni delila 9 de la i bɛ 10 de salli ni delila 11 de la i bɛ 12 salli walaha wagati fula i bɛ salamu bila o delila yan ba Aishatu ko ciden tun ye ale ka sufe nafila rakan 11 de ko ni sugulafɛn y'a sɔrɔ a ma se k'u salli ko a b'u salli tilefɛla la salla mina nahari sinatani wa asarata rakiata ko a b'a salli tilefɛla la arakan 12 a ka sufe nafila ye 11 de mais n'a b'a sara tile la a b'a kɛ 12 ka wotiri bɔ a la donc sufe nafile bɛ salli de ni tile bɔra ni 15 minutes ɲɔgɔnna de wala ha wagati b'a salli mais i t'a salli fajiri kɔfɛ bon ko u taara su dɔnyɔrɔ la su suturalen kɔfɛ bon u ye kuma di min ma bon o ko ciden ko ni su suturala a ye ala deli ala ka yafa ma a ye ala deli ala ka nin sabati ko ale ko mɔgɔ ko duwawu fɔ a ye ale y'a ka kuma bila mɔgɔ wɛrɛ wulila ka kuma ko kura la siɲɛ 11 ayatul kursi ko a b'a kɛ cogo di a ye cari a ka jɛnsi a ka kelen jɔlen tɔ ye n'i y'a ye bidiya cayara an ka jamana kɔnɔ ko mujamala ni mudahana in de y'a caya sinon ni mɔgɔ min ye nin buda sugu kɛ ni e y'i ka diinɛ faamu ni bɛɛ jɛnsɛra ka kelen jɔlen to ye u b'a bila o mais n'i y'a ye bidiya dɛsɛra ka bila jamanaw kɔnɔ a bɛ fɔ k'u bɛ mɔgɔw de sɔrɔ ni mun b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'a to ciden ko man yara minkum munkar falyughayyirhu biyadihi a ko ni n'a ɲɔgɔnna kɛr'i ɲɛ na ni bolo bɛ se ka yɛlɛma i bolo ka yɛlɛma ni bolo tɛ se ka yɛlɛma fa bilisanihi ni ye doni kɛbaga ya faranfasiya k'a fɔ nin t'a la ni nin tɛ se k'a fɔ fa bi qalbihi a ko i dusukun na dusukun ko nin ye mun ye a bɛɛ ka taa k'a to a kana k'i ɲɛ na ni e ma se ka min yɛlɛma n'i bolo ye e ni ma se k'a fɔ e jɔra fana kɛr'i ɲɛ na e se k'a digiri la a ma digi la o n'i ye ciden ko i dusukun ta ye mun ye dusukun k'a kɔ a kana kɛ e ɲɛ na i ka taa awa ciden ko n'i ma se k'o kɛ a ko habbati khardali limaniya t'e bolo donc ala ka hakiliman d'a ma a ko sugu n'u y'a damina de bɛɛ ka jɛnsɛ a ka jɔlen to a ka taa n'a yɛrɛ ye waaleykum salaam ko taamaden bɛ se ka sallu fara ɲɔgɔn kan wa bon taama n'a bɛ kilo 80 bɔ ou bien min bɔ ka taa i tɔgɔ de ko taamaden ni mɔgɔ y'o taama in fana gannen b'i bolo i bɛ se ka sallu fara ɲɔgɔn kan jamu takhiri bɛ jamu taqdimu bɛ jamu taqdimu ye mun ye ni e bɔra i ka dugu kɔnɔ kaban a bɛ yɔrɔ min a bɛ sira de la ka taa salli fana sera ka se yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la bon e yɛrɛ b'a dɔn n'an ye salli fana salli an donna lasara b'an sɔrɔ mobili kɔnɔ fana tɛ jɔ bon salli fana salli arakan 2
i ka lasara fara ka arakan fula i ka don mobili kɔnɔ u b'a fɔ nin ma jamu taqdim bon jam takhiri ye mun ye e ma salli fana salli aw bɛ mobili kɔnɔ salli fana wagati sera k'a to mobili kɔnɔ u tɛ jɔ mais i yɛrɛ b'a dɔn ni lagasara kɔni bɛ se yɔrɔ yɔrɔ an bɛ se yɔrɔ dɔ la u bɛ jɔ ye salli fana bila ni jiginna i b'a ni lasara fara ɲɔgɔn kan u b'a fɔ jam takhir awa futuru fana ni safo bɛ se ka kɛ nin cogo la i bɛ se k'u salli k'u fara ɲɔgɔn kan jam taqdim i bɛ se k'u salli k'u fara ɲɔgɔn kan jam takhir bon dɔnnikɛlaw ko sa ni salli min ni salli wagati wɛrɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan e ye salli fana salli e donna mobili kɔnɔ u bɛ bolifɛn kɔnɔ lasara y'i sɔrɔ a kɔnɔ e yɛrɛ b'a dɔn fana ni bolifɛn in bɛ jɔ a b'a sɔrɔ tile binna donc dɔnnikɛlaw ko nin de la sa salli cogo min ka nɔgɔ i ma bolifɛn in kanu o kɛ n'i bɛ se ka jɔ ka salli a kɔnɔ a kɛ n'i tɛ se ka jɔ n'i bɛ se ka i sigilen de bɛ se ka salli i sigilen ka salli fattaqullaha mastata'tum ala ko a ye sira ala ɲɛ ka seko dama yira i bɛ se ka salli cogo min kɛ k'i to a kɔnɔ salli wagati kana taa a kana tɛmɛ i la i b'o salli cogo kɛ mobili kɔnɔ bon ko dɔw ko ni u bɛ misiri kɔnɔ n'u bɛ denkundi kɛ n'u bɛ wɔrɔ minnu ni tamaro minnu tila ko ale bɛ bɔ ka taa i sigi misiri da la n'u tirela a bɛ don ko bɛ don yɛrɛ bonya kɔnɔ ayi o y'i yɛrɛ kɔlɔsi de ma delila ye min ɲa n t'a fɛ k'a minɛ ni bɔra ni o de n'u ka bɔnbɔtilo ka tamaro tilo banna i dɔnna baasi t'i kan n'u y'a d'i ma fana n'i ko i t'a fɛ fɛn t'i kan diyagoya tɛ o parce que dɔɔnikɛlaw ko ninnu ma sabati ciden bolo k'a fɔ furusiri la ni bɔnbɔn minnu ni tamaro minnu bɛ u ma sabati ciden bolo marina falen de tun ye tamaro la don y'a mɛn ko ciden furusiri la misiri kɔnɔ an ye tamaro tigɛ a bɛ seba juman k'a sɔrɔ la a bɛ hadisa juman na o ma sabati u bolo bon u b'a fɔ de ko ninnu kɔrɔ ye de ka furu bange e de bɛ furu bangelen don ka sariya don ko sariya ye walima kɛ pour furu ka bange de sabu mun bɛ furu jɛnsɛ ka bange silamɛya sariya y'o kɛ walima de kɛlɛ filanan ko jɛn dira musow dama u ka jɛn bɛɛ fɔ ka kan bɔ pour mɔgɔw na furu in don a na cari mɔgɔw n'a dɔn a ko fana a ka kɛ seerew ɲɛna n'a bɛ siri seerew ka bɔ a la donc silamɛ sariya y'a ka fɛn bɛɛ kɛ pour furu bɛ bange cogo min bon ninnu t'a la sunna tɛ ninnu ye diinɛ tɛ ninnu ye furusiri yɔrɔw la bɔnbɔn ni tamaro minnu bɛ taa o n'o duuru ma n'i ko ne t'a fɛ foyi t'i kan baasi si t'i k'a la n'i ma sɔn ka minɛ baasi t'i k'a la denkundi dɔw bɛ tamaro minnu t'i la ni banni t'a la baasi t'i k'a la o ma sabati ciden bolo dɔnnikɛlaw ko bali hari ka den tɔgɔ yɛrɛ wele misiri kɔnɔ ko o yɛrɛ bɛ hatagiya kɛ delila sabatilen ka ɲin'a la mais lajina daima y'o ladaga ni mun ye ko ciden mariyatu ciden ka jɔnmuso tuma min a jiginna ni denkɛ su fɛ ciden y'a tɔgɔ da a fa ibrahima la ko ciden nana misiri la fajiri la a ko muso jiginna ni denkɛ n y'a tɔgɔ da n fa ibrahima la tɔgɔ yɛrɛ ka dɔn fo misiri kɔnɔ y'a ta nin de la mais n'a y'a sɔrɔ tamaro tila in fana bɛ woro tila bɛ manto tila bɛ a bɛ fɔ a tɛ fɔ mais a tɛ o min fɔra o fɔra ciden sebaw ye ciden ka ko bɛɛ kɔlɔsi ka bɛɛ lase mara ko min ma sabata bolo o m'o fɔ bon ni mɔgɔ ko est ce que mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko n'u ko woro tun tɛ ciden tila manto tun tɛ tamaro tun tɛ wa tamaro tun bɛ n'a ma kɛ u ko fɛn o fɛn diinɛ la n'a tun bɛ ciden tile la a ma kɛ donc o y'a yira de k'o tɛ kɛ diinɛ kɔnɔ dɛ o t'a kɔnɔ dɛ sinon n'a tun b'a kɔnɔ tun b'a kɛ donc an bɛ min fɔ denkundi tamaro tila minnu ni woro tila minnu filɛ nin ye u tɛ sariya kɔnɔ min ye furusiri ta ye misiriw kɔnɔ u tɛ sariya kɔnɔ a bɛ se ka furu siri a ka jɛnsɛ a bɛ se ka den tɔgɔ wele alhamdulillah ne bɛ misiri minnu na ala ye ne dɛmɛ o la aran bɛ min na ba ko jikɔrɔ ala y'an dɛmɛ a la u tun bɛ sigi de kotobaw bɛ kala worow bɛ tila o n'a nana ne ma n b'a fɛ n t'u kɛ ne b'a fɔ n t'u kɛ n bɛ wuli ka taa alhamdulillah mɔgɔw bɛ hakilimaw ni fɛnw de don dɔ la dɔ ko nin ko ye an k'a sigi a kan nin do ye
tamaro be tila kutubaw be kala nindo atetila anka sigi anka be kelena bo sigi kera neko min ye tamaro tila no kutubaw ya ka tanka fiqula kana hadisawla abe kitabu mun na ka yirin nake na be munu yere ba ke suglen da teo ala yande me fonctionnaire do bay ako tiala suguna be mun la halam min kade wode kadi newe wode nafa be anka parce que ni an ye fajiri salli ni ne fajiri salli dron bettile katinka mobile da katinka bara yorola naw ko be nin kutuba nunun kala kan nin woro nunun tile baka awnaya donc ni nyaf suguna ya fo to me anka tola ni ewa amuso jigina dron ka fo mikro la dro karasa ka muso jigina mo be do ku ye mo be jense alhamdulillah yande mo sabati ray har ni min ni tamarnu woro bena nana abu bolo ye ni min ya atayata min mata donc u ba bila biro kono donc ambe min fo nunun te islamia sharia kono della tula ni mo min banno da fo itikala ko munum be so ni kafe be denkunde la yen nimbe foya an ko so tobi denkunde la depuis sogoma ka mogo wele ko denkundi be so nu few ci den ka sunnate har lejina daima nyinin karala ko ni mogo min nyake ya ke ko ne ya ke nin kala da de ne ma ke ko be dina kono de ko e la da ibolo ni ko ni ya ke ni sunna to ye bidiya ke ni ko dina do de do ube baraji do de bala ka ke ni sunna to ye bidiya ke ate sunna kono nimbe sunna kono ni ka denkunde saga faga na kadiye depuis sogo kene atile be munun so ka so yere ni ka demba ka todu ube na kadiye atobilen kofe ibe adumune lama bo ibe munun so dumune la ibe ta dumune duma to ni ka demba ya badu ni tella halafulay ube la hala sabana ni denkunde saga inde tobi yere be se ka na mona tile gamfe ibe se ki dombagaw iteri lankaw ije nyogo munu isigi nyogo balima suru do ibe se ko wele abadu nyogo fe na yidin kundi saga inde telefona do nyogo fe har ni yemmi fe ndo saka do mo kamu kata bashi tola ni la hala saba don ke ka kelen ni yake bashi ti kawla me soguma jonna nyogo fara nyogo kan jama mi be nyogo soroe o koni te sunna kono bo konne ko marasaye bi ka jaka jate kalo minna bo minan kuraw do na kafara minan kan ubo jate ba uwe to jate tanke jaka jate do mashe minan nana ibolo abede be jate ka farika minan ka valeri jate minan ka jakabo kata salonta ani funyina domi ibi ka jaka jate ka bo minan nana abede be jate ka valeri laje ka jakabo bo ko mbali masko be jamana ko fe aka muso kana abe yoromi bo ko muso ko jamana ko fe la ka gele ko le be toya bo ko muso mo ewa ni toraye ni ne wakati soro wakati mi de mbena ko nu benna o law be chogode o don ko wa ala ko qur'ana ko washikinuhunna min haythu sakantum min ujudikum chebe yoromi ibe kan muso bila kata o yoro de la me don ko fo na ya soro abeta yoromi danjete fitinate ayere bado ni ebe yoromi ni muso tara dina dibe chinyai ube ni muso tara fitina ni kelew debe ambe sira musoma fitina du kele yoro de do ko o yoro muso te se kata o segere ni fitina yoro ni danje yoro de do ube yoro min do na tara ka dina debe chinya ate muso ka kata o yoro la fitina o kama danje munumbe
mais n'a y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min n'a taara silamɛya ɲuman bɛ a bɛ se k'a ka diinɛ kɛ a ɲɛma an tɛ sira fitina ni foyi fana wa balawu ye ni fitina ni foyi tɛ e ko a kana bon n'a ma sɔn ka taa ni e yɛrɛ jɛnɛna ye fana a ka to yan aw fila de ka hakɛ dɔn tant que ale yɛrɛ de ma jɛna ye ka taa balawu fana tɛ yen fitina tɛ yen kasarasi tɛ yen foyi t'a ka ye a ka diinɛ bɛ ɲa kɛ a ɲɛma ye n'a yɛrɛ de ma taa e bɛ wagatinin min kɛ n'i mana o junubu t'i kan o junubu t'i kan parce que a yɛrɛ de ma sɔn ka taa ale de ka hakɛ don n'a yɛrɛ jɛnɛna a bɛ to i kɔfɛ a junubu t'i e kan subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk